Dimanche 14 novembre 2021 a marqué la clôture des activités de la jeunesse de l'église baptiste Bethel 6 à Niamakoro. Placé sous le thème « L'importance de la louange dans la proclamation de l'évangile » et ayant pour orateur le docteur Salomon Ongoiba, cette édition a regroupé 9 chorales des églises protestantes de Bamako. La soirée fut riche en enseignements, adoration et louange. Ce fut l'occasion pour les jeunes de comprendre davantage le rôle de la louange dans l'avancement de l'évangile au Mali. Gospel Mali était sur les lieux pour immortaliser les moments. Repose sur chacun de vous. Au nom de l'église baptiste Bethel et au nom de son pasteur, nous vous disons bienvenue. Que cette fête soit belle. Au nom de Jésus. Je vous prie de bien vouloir vous tenir debout. Et nous allons prier. Notre divin Père, nous te bénissons ce soir. Nous te rendons honneur parce que tu en es digne. C'est toi, dans ta grâce, Seigneur, qui nous a tirés des ténèbres pour venir à la lumière, de la mort à la vie éternelle. Du royaume de Satan, tu nous as amenés dans le royaume de ton Fils bien-aimé. Père, ce soir, voici tes enfants qui sont rassemblés pour t'adorer, pour te louer, pour te célébrer, pour te rendre gloire, notre Dieu. Père, nous voulons te consacrer ces moments-là, afin que ton Saint-Esprit prenne le contrôle et que tout ce qui va se passer en ce lieu rende honneur et gloire à toi seul, Père. Merci pour les différentes chorales qui ont effectué le déplacement pour être là. Merci pour tous les invités. Toute personne qui a fait le déplacement, nous te bénissons pour la présence en ce lieu. Et nous voulons que tu sois le maître, le Seigneur de ce moment. C'est au nom de Jésus-Christ, notre bien-aimé Sauveur et Seigneur, que nous t'adressons cette prière. Amen. Amen. Yesu Krista Masia Bagedo Dolo Mijigina Dolo Ube Mana Mana Matigi Yesu Krista Masia Bagedo Dolo Mijigina Dolo Ube Mana Mana Ile
Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Oh, onki siba Yesu yo Anyogonte na ye, kapiati Yesu ye. anyogonte na ye. Anyogonte na ye. Anyogonte na ye, Anyogonte na ye. anyogonte na ye. Anyogonte na ye. Anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na ye. Anyogonte na ye, anyogonte na bo. Onki siba Yesu yo anyogonte na Digere, ye. digere, digere, digere. Bon, vraiment une très bonne impression que j'ai eue de cet événement qui a rassemblé le corps de Christ au Mali, je peux dire, avec plus de 10 chorales. Vraiment, c'était un rassemblement pour Christ ce soir et vraiment j'ai eu une très bonne impression et ça a été un succès et nous bénissons le nom du Seigneur pour cela. Le choix de la louange comme thème principal, c'est que la louange même, c'est le thème que les croyants vont avoir pour l'éternité. Parce qu'au ciel, ça sera seulement la louange dédiée à Dieu que les anges et les rachetés de Jésus-Christ vont entonner pour l'éternité. Donc vraiment, d'où l'importance de ce thème-là que nous avons pris. Bon, le message que je peux passer à la jeunesse, c'est vraiment de les encourager, de les exhorter à vraiment s'intéresser à la parole de Dieu, surtout à l'obéissance à la parole de Dieu, parce que c'est là que vient vraiment la source de notre vie. Alors donc vraiment, si j'ai un message à passer à la jeunesse, c'est vraiment de les exhorter à aimer la parole de Dieu, à obéir à la parole de Dieu. Voilà. C'est un remerciement à vous qui êtes venus pour couvrir cet événement et un grand remerciement à Dieu qui a permis que cet événement ait lieu ce soir. Vraiment, merci à chacun au nom de Jésus. Très bonnes impressions parce qu'il y a quelques années déjà nous sommes sur cette activité. Alors il y a quelques années, chaque année, à la clôture des activités, nous organisons une cérémonie de ce genre où nous invitons d'autres églises à venir nous accompagner pour louer notre Seigneur Jésus-Christ et élever son nom. Alors, si vous demandez mes impressions, c'est de très bonnes impressions. Je pense que nous avons choisi ce thème pour faire une liaison entre l'évangélisation et la louange. Et l'orateur a très bien dit que la louange est un élément important de l'évangélisation. Alors, pour bien évangéliser, alors nous devons intégrer cet aspect de louange dans tout ce que nous faisons. Et tous ceux qui ont fait le déplacement, vous en tant qu'homme de médias aussi, on vous remercie. Et tous les chorales invités qui ont répondu, nous sommes très reconnaissants et nous voulons remercier toutes les églises qui nous ont accompagnés dans cette œuvre grandiose qui sert à élever le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Soyez bénis, que le Seigneur vous accorde sa paix et sa justice. Aïwa, ne fɛ kɔni a kɛra sewa ye a kɛra nisɔndiya ye anw ye kosɛbɛ
sabu an ye wele bila mɔgɔ minnu ma tiɲɛ na u y'an ka wele jaabi ani bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa ni i ye koraliw ka dɔnkiliw lamɛn u bɛɛ y'u ka dɔnkiliw sɛbɛ dilan u y'u labɛn vraiment a kɛla nisɔndiya ye a kɛla sewa ye anw ye an ye orateur mun fana wele ni o ye pasteur Salomon Ongoyiba ye a fana ye ladili mun di an ma o bɛnna anw ma a kɛra ne hakilila yɛrɛ de ye o la vraiment a kɛla nisɔndiya ye n'i ye jama ye jama nisɔndiyalen bɛɛ bɛ ka Ala tanu vraiment a barika Ala ye n dalen bɛ a la ko ni tanuli kɛla wusulan ye k'a se Ala yɔrɔ bi wulada in na. Ɲɛnamaya la tanuli nafa ka bon kosɛbɛ i ko an bɛ amidu la cogoya min na ani a bɛ tanuli dɔnkili la ko Ala ni bɛ ne la tuma min na ne na dɔnkili da i ko Dawuda o Dawuda ka o dɔnkili da cogo n'i y'a ye Dawuda tun bɛ dɔnkili da a bɛ dɔn kɛ a bɛ wɔsi a fari bɛ foni donc e mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Ala tanuli dɔnkili da o cogo la ni dɔn ye ni i dusukun bɛɛ ye a ka fisa farikolo ma kɛnɛya ma o ye kelen ye a ka fisa i dusukun yɛrɛ lafiya ma a bɛ hɛrɛ don mɔgɔ dusukun na parce que mɔgɔ a ka dɔgɔ ko mɔgɔ nisɔngoyalen bɛ dɔnkili la nka e ni nisɔngoyalen ye dɔnkili la i b'a sɔrɔ i b'o dɔnkili da walasa i ka nimisi wasa dɔ sɔrɔ i sɔnkun na donc tanuli nafa ka bon a bɛ adamaden nisɔndiya a b'i sɔn lafiya a b'i farikolo kɛnɛya. D'accord. Kuma laban b'i bolo? Kuma laban mun bɛ ne bolo o ye tiɲɛna ni sifinw bɛɛ bɛ se ka ni weleweledakan mɛn ko tanuli ani kibaru duman ka a jɛ ɲɔgɔn na parce que kibaru duman tɛ se ka yiriwa ni tanuli tɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ sisan n'an taara kibaru duman fɔ yɔrɔw la an n'an ka dɔnkilidalaw bɛ taa ka dɔnkili da a fɔla ko ni jugu yɛrɛ bɛ boli dɔnkilidakan ɲɛ n'i bɛ ka Ala tanu dɔnkili la a man di ni jugu ye donc ne bɛ mun fɔ sifinw ye an k'an jija tanuli la an kana a kɛ yɛrɛ jira ye an ka a kɛ vraiment ka nɔrɔ da Ala tɔgɔ kan k'a fɔ ko ne bɛ se dɔnkili la n bɛ n yɛrɛ jira n b'a kɛ yɛrɛbaya ye ka n yɛrɛ bonya Ala yɛrɛ ka sago ma an ka o dabila an k'an sen don Ala bato la nafaba bɛ a la Ala ka vraiment Ala ka dugawu an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an ye. Ne kɔni hakili la ani n ye min ye a tɛmɛcogo ɲɛna kosɛbɛ ɲagali kun bɛ yen a dabɔra kun min kama tanuliw kun bɛ ka kɛ a kɛcogo la fana ka nɔrɔ kelen pe de kun bɛ ka di Ala ma donc ne fɛ a kɛcogo ɲɛna a tɛmɛcogo ɲɛna ayiwa weleweledakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin aw ma o filɛ nin ye sisan dɔnkilidako cogo yɛlɛmana o de bɛ ka an tɔɔrɔ aw kɔrɔ kosɛbɛ ayiwa n'a fɔra ko ka beti yɛrɛ dayɛlɛ bi beti kitabu i b'a sɔrɔ hali a dacogo a b'a fɛ k'a da cogoya min na an b'a fɛ k'a mɛn cogoya min na an t'a mɛn ten ayiwa a bɛ ka tubabu ta minnu don a la ka yɔrɔ dɔw sama ka yɔrɔ dɔw yɛlɛ o man d'an ye dɛ a y'a sɔrɔ cogoya min na a b'a to cogo la an k'a da o cogo la o de ka d'an ye awɔ u bɛ min fɔ jeunes ye u ka baara kɛ ni matigi yɛrɛ ɲɛsiran ye n'u bɛ tanuni kɛ a ka kɛ matigi ɲɛsiran a kana kɛ yɛrɛ jira ye mais matigi kelen pe kosɔn kuma laban min bɛ ne bolo o ye tiɲɛ na hali bi ni baara ninnu a kan ka taa ɲɛ nin ye Ala ka baaraw de ye an kan ka jija o la ka taa ɲɛ don o don la a kɛcogo ɲuman na dɛ a kana kɛ mankankoloci ye i ko n bɛ segin a kan n tɛ sɛgɛn k'o fɔ a ka kɛ ko ye min bɛ nɔrɔ da Ala kelen pe de tɔgɔ kan o kɔni ye kuma laban ye n b'o fɔ aw ye ko ɲuman don.